tun bɛ kɛ fɔlɔ-fɔlɔ i bɛ taa sɔrɔ corps dɔ de bɛ coup d'état kɛ i bɛ taa sɔrɔ armée militaire dɔrɔn de bɛ coup d'état kɛ ou bien armée militaire dɔrɔn de bɛ coup d'état kɛ bon coup d'état fana tɛ se ka consommer bara fo armée bɛɛ ka jɛn n'a ye mais n'i ye jateminɛ kɛ Assimi est le général d'armée Maliki Diao est le général de corps d'armée il est le haut gradé de l'armée de terre armée militaire kɔnɔ mɔgɔ tɛ min ka jara bɛ Mamu bɛ duguma kɛlɛ kɛ mɔgɔ mun bɛ duguma kɛlɛ kɛ Maliki Diao de b'o Maliki Diao de bɛ bɛɛ ka ɲi o de y'a to a ko bɛ minnu kɔnɔ u kana kɔrɔbɔ dɛ u kana kɔrɔbɔ n'i taara armée de l'air la armée de l'air ça c'est un corps d'armée o corps d'armée kɔnɔ Ismaël Ouagé est le haut gradé de l'armée de l'air Mamu bɛ sanfɛla dɔrɔn tɛ radar b'a la avion b'a la et drone b'a la est-ce qu'il y a un point navigation sous à bɛɛ b'a la Ismaël Ouagé est le plus gradé et le haut gradé de l'armée de l'air ale fana bɛ bɛɛ sanfɛ n'i taara garde nationale kɔnɔ garde nationale kɔnɔna la Sadio Kamara ale ni Modibo Kone ils sont les deux les plus hauts gradés de la garde nationale donc tu sais Ndongo c'est verrouillé i ma Francis Diaté ko jugu ta bɛ fɛn fɛn kɛ yan u bɛ ka mun de fɔ sisan Mali dɔ bɛ na a ma tila nin fɛn na n'i taara gendarmerie kɔnɔna la gendarmerie kɔnɔ Ablaye Maïga est parmi les hauts gradés il est général de division Jalabatigi ne ma taa ni général de division wɛrɛ bɛ gendarmerie kɔnɔna la parce que ne m'a fait DG général de brigade donc au kɔrɔ gendarmerie lui il a son mot à dire donc voilà mɔgɔw bɛ ka ko in kɛ ko dɔw tɛ dɛ da sɔgɔlen don sira bɛɛ fɛ nin bɛ kɔrɔ k'a fɔ armée bɛɛ bɛ fa la armée bɛɛ bɛ ba la nin kɔrɔ ko Musa ka armée Amadou Tumani Ture ka armée Ibeka ka armée i y'a faamuya bala Jɔnkulo ka armée armée bɛɛ de kɛra kelen ye o de bɛ nin ko fɔ donc jala in ye nin de mɔgɔw bɛna ɲininkali kɛ ko mun na ko Modibo Kone ma ye mɔgɔw tun b'o k'o kuma fɔ an b'o ɲɛfɔ Modibo Kone tun bɛ yen a tun fiɲɛna Modibo Kone fiɲɛ bɛ ci de o de ye Modibo Kone yiribulu bɛɛ la o de ye Modibo Kone sɛbɛ cɛ min b'i kɛrɛfɛ o de ye Modibo Kone muso min bɛ ka ji di ma o de ye Modibo Kone parce que il est chef de service de renseignement mais olu bɛ ɲinɛ min kɔ e ni Ala cɛ duuru ka fanga ta ɲɔgɔn fɛ o cɛ duuru bɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen ni tubabuw ma so da furu dɔ la ka fumatu u tun b'u bɛɛ bunte ɲɔgɔn fɛ ɲinɛ t'o la dɛ o ni tun bɛ fɛrɛ k'a fɔ ko o ni tun bɛ fɛrɛ ka sanction wɛrɛ de ta ni tubabuw ye ni cɛ duuru sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ u tila la bon bi bi in na cɛ kelen min bɛ Mali dɔn ka tɛmɛ Assimi yɛrɛ kan parce que Assimi ɲɛ guwanen don ci wɛrɛw la o ye Modibo Kone de o de to Modibo Kone ma taa o ni ça c'est le système russe ni ye KGB ta ka la o bɛ nin bɔ teneurs kana ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan donc hali ni tun ye ko kɛ ninnu na jaladiyɔrɔ la Modibo Kone tun bɛ continuer ni jamana ye i tɛ se donc bɛɛ tɛ se ka an ɲɛ bɛ faransi ka pion na Modibo Kone ma na kɛlɛ de bɛ sen na sa y'a kin sa ye Modibo Kone kin sa sara Modibo Kone balola o t'o bannen sa ni sara wa e bɛ mun wɛrɛ nɔfɛ e min ye sa ci de i b'a dɔn k'a fɔ i y'a ci kun min na sa ko in filɛ n'a ma bɔ n'a olu yɛrɛ bɔra ni sako kuma ye an y'o kuma mɛn aw tɛ dɛ ko k'a sen tigɛra ko mana samara donna sen na k'a se an ma kuma sako la dɛ n'an kun ye sako in kuma ko y'a ye u bɛ ka ninnu kɛ kɔmɔ de b'u gɛn arambo ye olu yɛrɛ mun ye barajo ka sa ci olu yɛrɛ de ye sa ni ka saya fɔ anw fana Modibo Kone ka balo fɔ a banna bɛɛ ye dɔ fɔ donc o de y'a kɛ Modibo Kone ma taa parce que lui il est chargé de renseignement ale de bɛ ka dugumana ni sanfɛla kɔlɔsi filaburu ni yiriw ni adamadenw ni ji Modibo Kone bɛ fan bɛɛ donc aujourd'hui ale taara ka jala don mardi a tilalen jala donni na a taara u ka duba la a bɔlen a tilal'o la a taara Sadio Kamara fɛ yen parce que Sadio Kamara de ye ministre de la défense ye a taara jala da Sadio Kamara kɔrɔ u fila bɛɛ jiginna u selen kan 3 kan 1 niveau la u farala a ka wale dɔ kɛ donc ne nin don sisan i bɛ taa terroriste nɔfɛ a ka base de la u daga yɔrɔ Mali ye système de a ka radar mun fii n'o o ye TN 59 ye TE radar nin bɛ a ka vitesse ye 8000 km à l'heure donc Mali kun n'a kun a bɛ se k'a kunnafoni bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o de bɛ ka jouer terroriste kan sisan donc communication bɛ ka bɔ fan o fan armée bɛ intervention kɛ en fonction de communication depuis nin kalo tile 10 depuis nin kalo in an bɛ fagali la ka na k'a daminɛ Jalo la ka na Abu Jafar la ka na Abu Jafar ka denmisɛnninw na ka na Aba la ka na Aliza la ka na Buya la ka b'o la ka taa a tɔ ka ca an bɛ k'a bɛɛ faga ka taa parce que mun don coordination t'u ni ɲɔgɔn cɛ bilen quoi parce que n'i ye terroriste to yen a ka sigi a bɛ coordination de don u ni ɲɔgɔn cɛ bon Montorola min b'olu bolo o bɛ bɛn 50 km² de ma o yɛrɛ ye o de 50 km², au talki in ka munun da o kɔnɔna de a tɛ se ka bɔ o kɔnɔ. Bon maintenant an kɛlen bɛ k'o de contrôler sisan. Donc an t'o kɛlɛ bilen par espace kɛ, mais an b'o kɛlɛ par zone. A kɛlen fɔ marquage en zone, n'i ye système Modibo ka système lajɛ, marquage en zone. Ça veut dire kana taa bilen k'i bɛ taa mɔgɔ nɔfɛ da, to i ka espace in de kana bɔ o kɔnɔ. Armée bɛ k'o mun k'u la, il y a 21 GTA qui sont dispatchés. Groupement tactique inter-armes, mɔgɔ ni kelen de tilalen don. En 6 opérations. Donc, marquage en zone de dos, ni e bɛ na yan, kunnafoni bɔra yan ka na e bɛ baara kɛ yan, nin fana bɛ baara kɛ yan, nin fana bɛ baara kɛ yan, nin fana bɛ baara kɛ yan. C'est donc pour la qu'on est en train de gagner le terrain comme ça. Voilà.
Donc Nampala donc il neutralisé ou neutralisé. Non, Nampala donc ça Nampala Dinanguru Nara Kailanga Tangwa kalu imbege nyango depuis kalu inkletan chingo ta la klem ko kelena ameka fakali ke Nara mara kono la Nampala fo Dinanguru bi kata bla it mo fo sugulu Kailanga ta fo sanfe bara ba ken be kono kata afamela ko ni claim wan ni kalu claim wan duru ku ye aywa fa metani ke terroriste tan ani pick up do fana wo fana neutralisé o bele ben bilan fe Musa ne taro ne sino dir pa ko ne kala ndela ne bolo armée ka mouvement meto na terrain sama ne sa ko mais dis ni communiquer ko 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 fi kilingiri ne to nyaaw pour moi l'ensemble des opérations sur le terrain ne bolo ñefi am yoro jumen ka damine ka be teza waten kidal ka bo kidal kana gawo kana ber ka bo ber ka jingana multi plan armée ke ka système de défense jumen da centre ko na la j'ai dû m'engager dans le GTA, je m'engager dans le centre qu'on a là parce que GTA Scorpion devait ber donc tout mara kono on le y a des bunte ka jigi donc nous bla ka jigi GTA Europe ka jigi tout kana donc chaque GTA be comportement de kalfan do dollar kana c'est ça c'est la reconnaissance maintenant des territoires de sécurité armée a claté tout parce que si ça terrorisme ba derrière phase de là parce que ou be ko marale no kidal ou gene ou tra tezawaten de tezawaten maintenant armée bi kunda ka do boren ça donc yere kala bon yere kala ça c'est juste maintenant une question de marquage en zone il faut qu'il be yere ka ou no et vous kumbe zone de là. Donc aux zones opération des résultats liés Qatar. Mais ce qui m'a surpris ni debalaba oui ni mbalmakero mangame oui joy ntina mbalmakero to fois il plateau dokan ko tezawaten tambolo kabri 91 ah ne yere kuma imere ah Moussa kuma indigane la oh mon débé Moussa ka fati kay galonti chogori merci avril 90 l'armée a engagé les premières opérations vers la région de Kidal en partant vers Bouressa, Toximen, Itiris, Tezawaten. Il faut que Lingara, avril 90. N'y est pas du même sort, armée Niama. Pouchougou. Asima Pouchougou était capitaine. Gabriel Pouchougou. Moussa Traoré, Bourdamekele, William Koffé, Maouliko Bourdamekele. Algérie, j'ai enfant là, on fait un mena, à la main, Ben Yamon, nationalité, contre le Mali Malo. Algérie ne peut terrorisme kɔfɛ ka bolo wa rebelle kɔfɛ ka bolo wa cɛ o sɔrɔ tuma ko terroriste u kelen ka Nampala kɛ k'an ka gendarme dɔw faga u nana ka regrouper Bouressa Tezawaten bila ko tɛ dɛ Mali drapeau kun tɛ Bouressa Moussa Traoré o don minɛn kun ma ca armée bolo u ye bɛn dɔw de réquisitionner ka mɔgɔw k'a kɔnɔ u taara Pouchougou o y'a sɔrɔ il était capitaine Pouchougou folo ale de ka élément tara u kun ka taa Bouressa ka taa Bouressa k'an renforcer ka poste de contrôle sigi Bouressa quand Pouchougou est parti zone ye donda fila ye donc Pouchougou ka convoi o retardera en partant yani ka se Toximen fitini Toximen tɛ dugu ye dɛ kulu de tɔgɔ ko Toximen kulu olu tɔgɔ ko Toximen maintenant o retardelen o y'a sɔrɔ convoi filanan bɔra ka taa donc depuis o la France bɛ janfa la i b'a ye k'a fɔ olu de ye position di burudamɛw ma rebelliw ma o don k'a fɔ ko Mali convoi bɛ ka taale donc convoi o fana rebelliw bɔra n'an b'a fɔ ma ko Banbagaciw olu bɔra Algérie ka bɔ Tezawaten Algérie ka na Bouressa attaquer o y'a sɔrɔ Pouchougou fana ka renfort ma se o kɛlen ka ye attaquer tuma min na donc renfort min kan ka taa Pouchougou secondé parce que renfort bɛ bɔ fila fila o renfort fana tɛmɛna ka taa Bouressa sachant que croyant que Pouchougou sera yen donc o renfort taara bi embuscade kɔnɔ par sabula n y'a f'i ye renfort bɔra Algérie ka Bouressa attaquer déjà o kɛlen k'o kɛ tuma min na o renfort nana tuma min k'a bɛ don olu kun bolo ko Pouchougou ka mɔgɔw de bɛ capitaine Pouchougou ka mɔgɔw o b'a sɔrɔ Pouchougou avait le grand capitaine ko capitaine Pouchougou ka mɔgɔw de bɛ kan kɔnɔ donc o ye kiri fɔlɔ gosi le premier mort ala ka hinɛ ala ka dayɔrɔ sumaya il est de la région de Sikasso Sikasso ka don Bali ale ta o yɔrɔnin bɛɛ la détachement bɛ yen u binna embuscade kɔnɔ dɔw y'u défend Moussa ni mɔgɔ ka barika bɛ jamana in kɔ min kalikan tɛ kɔrɔta Mali sɔrɔsiw ka barika de bɛ jamana in kɔ a bɛ ni Ala n'a kira cɛ sɔrɔsiw o don dangama Kidali prime de guerre kun ye 150 de 150 don mankan koyi prime de chaleur kun ye 150 Kidali nord les régions du nord 150 sɔrɔsiw dɔw kulo bɛ ne la dɔw ka solde kun tɛ 35 000 bɔ
Mali sɔrɔsiw dɔw taara retraite la 7000 Mali sɔrɔsiw dɔw taara retraite la ni grade caporal san 30 ko armée kɔnɔ grade caporal jala cɛ sabali i b'i kulonkɛ i bi armée de b'i bolo tɛ min dɔn o binna Abisal kɔnɔ tuma min na donc mɔgɔ ninnu ye an ka éléments ripostera u bolo ka taa kulu kɔfɛ combat nana bonya an ka sɔrɔsiw ka balle a kun ɲiginnen don parce que u kun mɛnna balle ma ci on était obligé ka rebelle fila de faga u ka balle ta i b'a dɔn Mali sɔrɔsiw kun bɛ kɛlɛ kɛ n'o de tellement que on était pauvre an kun bɛ ennemi de faga k'u ka balle ta ka o chaque u ka an ta charger u y'olu ka PM u y'olu faga olu ka PM chargeur de ta ka tila ka wuli mɔgɔ ninnu kan donc Pujugu renfort donna midi wagati o renfort donné Pujugu donna ni Berdem fila 14-5 ale ni mobili ɲɛnama kun tɛ wa u ye bɛn dɔ de réquisitionné ka sɔrɔsiw k'o kɔnɔ maintenant an ka renfort nana sɔrɔ sisan mɔgɔ ninnu nana kɛ u ka ca ni mɔgɔ 600 u bɛ kulu sanfɛ u ɲɛ b'an na an ɲɛ b'u la sɔrɔsigɛ Amadu Tumani Ture kuma dɔ fɔ ko sɔrɔsigɛ ni marifa d'i ma ka balle d'i ma k'i bɛ feu vert kɔnɔ mun na ka fɔ ko ordre ma di yan i t'o mɛn sɔrɔsigɛ da kɛlɛkɛyɔrɔ ordre di depuis i bɛ marifa ta don min na ordre di ma ka ennemi faga de o kɛlen tuma min na RFI ko banbagaci wale maaw kelen bɛ ka Mali bure sa kan na kori o y'a sɔrɔ u bɛ mɔgɔ 500 ɲɔgɔn u bɛ jɔjɔlen bɛ kulu sanfɛ maintenant an bɛ don 13h la tuma min na parce que ni plus an jɔlen don plus olu bɛ renforcer de olu bɛ bɔ Algérie de ka na finalement Pujugu ye feu vert di Pujugu ye feu vert di Obi fɔlɔ a ye kulu ta Musa combat gɛlɛyara jusqu'à 19h an ye maa 600 de faga o la maa 600 armée Mali o de faga u la u ye maa 40 faga na ka maa 41 k'o blessé Musa o don Berdem ye kulu gosi fo ka kulu sonsori hali san bure sa n'i taara a kaburu bɛ yen ka kulu gosi fo ka kulu ta i jigin a midi pile mɔgɔ min ye Mali drapeau turu a bɛ balolen bi a bɛ retraite la ale de ye Mali drapeau turu le 22 septembre 1990 Mali furadama Teza Watene bɛ Mali bolo Musa ka waati mɔgɔ min y'a fɔ a tigi ye nkalon tigɛ ne bɛ armée histoire f'i ye depuis 82 kana fo bi toutes les grandes opérations de l'armée malienne ne b'a bɛɛ f'i ye cɛw tun bɛ yen o don mɔgɔ minnu tun bɛ yen il y avait un élément Bereguju de cɛkɔrɔba mɔgɔ dɔ a bɛ retraite la sisan ale tun ye caporal chef kun don Musa nɛgɛ bɛ maloya ma wallahi nɛgɛ tɛ bien ayi nɛgɛ bɛ maloya ma ni balle cɛla balle yɛrɛ bɛ maloya labɛn b'a la wallahi Musa mɔgɔ ka nɛgɛya fɔlɔ i ba ye de ni cɛw tɛ k'i ma ko nɛgɛya ta i mɔgɔ la ni muso ɲɛna dɔrɔn nɛgɛya b'a den na a bɛɛ ni Ala cɛ nɛgɛya ko ye nkalon di an ye taa da o kan Bereguju don 31 régiment cɛ de kun don a don 14 kun b'ale de bolo an y'a da o kan k'a da o kan k'a da o kan k'a da o kan a su ma bɔ foyi fɛ bi Mali tɛ bi janfa bolo n'a bɛ taa fɔ dɔrɔn génération dɔ de fakunna dɔrɔn Mali bɛ bin a bɛ taa ka wuli dɔ b'a la bi dɔ b'a la wuli donc k'a fɔ a tigi k'a ye nkalon tigɛ n bɛ danni fitinin ma ye n'a ye kuma wɛrɛ fɔ n'o tɛ tiɲɛ n b'o fana opération dati f'a ye. Bubu o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna ko Kufa k'a kumana ayiwa nanzaraw ka chaîne dɔ la k'a y'i kanto ko bon maintenant k'ale b'a fɛ ka négocier ni Mali ye nka k'a bɛ kɛ sariya de kan an dun b'a dɔn k'a fɔ an bɛ nin kɛlɛ la a mɛnna dialogue kɛra assises kɛra laɲiniw kɛra k'an n'u ka kuma an m'u mankan mɛn an y'a ye k'a fɔ nin waati laban i yɛrɛ bɔra k'i da don opération dɔ la terroriste baw don u fagara est ce que Kufa ka nin ye a bɛ ka siran de ou bien mun de don. Musa yɔrɔ Mali kunnafonidi filɛ nin ye o bɛ fɛn min ɲɛ o ye videomanifɛ kɛlɛ ye. N b'a dɔn n'i y'a faamuya n'o tɛ olu bɛ se fɛn fɛn na ka RFI ka kuma reproduit u tɛ recherche kɛ quoi nkalon don Amadu Kunfa tɛ balolen a balolen tɛ nkalon don Amadu Kunfa sara le 21 novembre 2022 le 21 novembre 2022 a suuli si bɛ France bolo Amadu Kunfa sara Amadu Kunfa u ye kuma min fɔ nkalon don c'est une manière de la France de renégocier avec le Mali parce que bibi dɔ bɛ ka négociation kɛ pour les 4 mines de Teza Watene mankan bɛ yen de Teza Watene mine 4 in dɛ wa fɛn fɛn fɔ terroriste ko la nkalon don bibi na diɲɛ bɛɛ bɛ ka terroriste dɛmɛ o mine 4 de kama c'est les 4 grandes mines de la région du Nord ça fait 118 000 km². Mine din de bɛ yen u bɛ ka marifa di terroriste ma 20% olu de bɛ mine in nafa ta Algérie et la France bi la côté depuis Teza Watene depuis 1990 n bɛ ka kuma min f'i ɲɛna u bɛ nin baara kelen de la u bɛ suɲɛli de la nkalon don Amadu Kunfa tɛ balolen mais u b'a fɔ ko Amadu Kunfa ko ka négociation kɛ donc français bɛ négociation piloter ko Amadu Kunfa i n'a tɛ ɲɔgɔn ye dɛ i ni français tɛ renseignement de bɛ kuma nkalon don Amadu Kunfa sara a mɛnna u ye nin jeu ɲɔgɔn kɛ IBK la o ko karisa bɛ nin yɔrɔ nin Guinée bɛ kuma a ye k'a bɛ kuluwo kɔnɔ
ali si ataba ka film na sa ko ba wolonvla o me ka teme Amadou Koumfa mais ça ko di mo ko limsi ko ko no kina ko ito yele no mari ka bon ne kono Amadou Koumfa de yadi agalide asmenyo la ngane ko ame négocier c'est la base de quoi o kuma na Mali muso ka munyungara ko yebi to ko no ka dadi kauna abegalo France ni Algérie ka et Marfa do sang kele sera Roma ou te kele la tout ils veulent qu'on négocie ou ba ko négocier ngana Amadou Koumfa to Amadou Koumfa te baloli na be wa ro ya na Amadou Koumfa ko ronga te moluka donc voici une mise en scène de là na une fois c'est ça aba ko be sigi donc lui de condition dictat ko Amadou Koumfa côté c'est juste pour que manganda là ça oui folé flana yi ou ba ta mo no fait Amadou Koumfa to la be bana biba galonti ko doso ni flaw do tabota aujourd'hui ali bien bora et flaw ko reona ou ka bureau ko musiki ka président ko ka féliciter capital ka faf à présent ma ko félicitations anu de fou il faut communiquer ni galon ka tradi chia la boy ka kuma abe bon c'est fou munu ka flakan réforme ali reflakante J'aime comment on doit sur un flacan de fond. Mais on va comment un fladé à d'autres à Begalo. Amadou Koumfa, comment un galon, c'est la France qui est derrière. Ils veulent négocier. Parce que nous, dans l'interrosion, c'est un volet économique là. Quand on a bengan de il n'y a pas de fongou, Amakora Morob Lagana. Ou à Belgium, ni Amadou Koumfa côté. Quand on a signé Amadou Koumfa, Macron et Dido. Macron Dido. Amadou Koumfa. Ah, il y a une commune de son atali qui n'a pas commencé. Mais même Amadou Koumfa, Macron Dido. Macron de Beko, c'est la France, c'est l'extérieur de Beko. Ils disent qu'Amadou Koumfa, Galondo. Aujourd'hui, ils veulent renégocier avec le Mali à travers un autre accord. Parce que l'Algérie et Tezawaten, si ça non, parce que le Tezawaten minimine, au lieu de à 20% vers cette révolution, il y a Agalna Moy. Bossan Kabri, depuis janvier 2024, depuis qu'il a le là, quoi, mine la fouille la botte bientôt. Donc, ce robe a chuté. Donc, guerre n'est pas la fouille au boulot, parce que mine bem n'est là, au lieu de la boire entre la parce que il n'y a pas l'armée Mali, l'armée Mali est bombe jigimine il y a 2 mois, quand mine bef chouron kajik. Donc, tout le pétrole boré de ça, au gazodigim bien, ça, ça, armée Kana est bombardée. Nous, quand on est tienni, on doit faire négocier ça, Mali armée, Amadou Koumfa, Yadi. O kuma bebe bla sisan an b'a lajɛ olu de an ka taa contrat ta ka taa ani Russie ni Chine ka kɛ an ka di Algérie ma ani Algérie Sonatrach bɛ jɛ ka pétrole bɔ ɲɔgɔn fɛ négociation ni dɔrɔn de donc soit parce que olu ka installation bɛ yen déjà parce que ni min ye ji bɔ de yanni k'a fɔ k'u bɛ taa mini wɛrɛ ta ka na tuyau kuraw don olu ka tuyau bɛ yen déjà o tɛ yan donc investissement don sa a zoro fana caman an bɛ min dɔn ninnu t'a dɔn plan b'an bolo yan carte bɛ yan bloc 20 de don coordonnées GPS ou bɛɛ bloc 20 ça fait 25 ans Mali kun t'a ka bloc 20 yɔrɔ Samgon Duranga c'est le plus grand bassin. Pétrole dingue mun do ale ka bonabe. Ale kele ko hamburger fembe ba kono chef France o fembe sanu ba kono Iranon ba kono gazi ba kono PDB. A Begalo Amadou Koumfa te balolé c'est la France qui est derrière c'est une manière à nous kasi yakuma donc volet économique avec d'autres en Algérie économique na pétrole n'est pas là donc Algérie be do France la fait donc minimi be ami anen Sonatrach be contrat donc ou bien action militaire ou bien action militaire ou bien terrorisme kuma be noya afora para terrorisme kuma be galo o cité tout bu au Algérie kilen ko aye aywa fembe tali ultimatum di soira mun bulla ka tay donc maintenant ko ka boire ka do wolo depuis plus de 2 semaines ou ka ambassadeur blakana ko be faire négocier Mali kumaso donc ou ka mo laba nana kuma na on a posé une condition ka fo anti ka kuma fa baraka soro am mo mun ko ba ka jamana ka tabe mun me ma fati Mali no donc yi 72 heures de semaine mo be ma ko be na ka famille ka bo il y a 3 jours. Donc c'est juste ça, c'est les conditions de négociation. Parce que mon condition, tu mets la barre haut. Voilà, il se peut que Nantalo Belama Robo, il y a des bémis. Pour un négocier, ça dépend quoi. On peut poser, on a des bons négociateurs. C'est pour ça que Marfa calmer le Nourati. BFN, non. Et tu ne pas être ça. À mon cité, au lieu de voir sur la soude de l'autre. Français unifié depuis plus de 4 mois comme Rotigasara. La boîte américaine, mon boulot, c'est salaire de job. Peut-être salaire de mini là. Donc c'est une perte pour l'Algérie. Il faut négocier. C'est tout. Oui, mon bel abo. C'est ma mon là. Il est sans bis, ça va bien Dougou, qu'elle a gagné Dougou Halaki. Il est mon affaire sur la vie. J'ai vu qu'il était bon Malino fait. Et une africaine est mon fort. À rassommer la Abidjan. Quand t'es bon. Quand t'es bon, quoi est-ce que t'es bon? Quand t'es bon, c'est là où? On connaît. On a mis ça quand t'es bon. Ah, mon a? Et n'importe quoi de Congo de Yokane. On est une européenne go banea. Ah, mon go quoi essayer fantan du savait. Et fantan ça va bien yonta. OK le maro du mais. En fantan ça va manga to dindu kanga Sénégal daji. Angela ko chef. O kuma maro be mi. Ah, il va se refaire rêver mi. Il va se refaire rêver dans 40 minutes. Donc voilà, mo ko joyere ko don ko musa. Ni kiri yere ala be barka duila. Mali ba ka yere di. Na fara ko ka ki yere. A korte ki be dumu dumando. Koro bi se ka do be ga jala ka son. Ini min ka ga be so. O de yere e quoi. Asimi ni sera de girana kana kan yɛrɛ
n'an kɛra an yɛrɛ bi fɔlɔ an kun taa n'a sɔrɔ politicien ka waati sɔrɔ kun taara accordé waga n'o signé accord d'Alger dugu foyi tɛ mɔgɔ accordé sɔrɔ tɔ accord de Bénin fɛnɛ signé nin na ka armée la replier an y'a accord joli signé accord de Tamaracet an y'o signé 1991 accord des insurgés an y'o signé 2006 n'est-ce pas et Flamme de la paix an y'o signé 94 et Pacte national an y'o signé 2012 et 92 et accord d'Alger accord de Ouaga an y'o signé il y a combien 2013 m'a fɔ accord d'Alger an y'o signé 2014 accord d'Alger Avena n'o tɛ yira mɔgɔ la o kɛra dogo ye an y'o signé 2015 donc a bɛɛ accord kelen-kelen bɛɛ la Azawad de bɛ fanga sɔrɔ ka na Azawad ti maa si ta ye rebelle ta tɛ mɔgɔ si Azawad ye français de ta ye c'est un mot créé par la France en 1958 va voir malien fɛn fɛn bɛ ka an ka pays mɔgɔ ta la loi du 10 janvier 1958 le nord du Mali appartient à la France c'est ta tɛ mɔgɔ ta tɛ français de ta don la loi ta français la loi ta assemblée kɔnɔna la c'était à do capitaine français sous-préfecture kun c'était un lieutenant tɔgɔ bɔra n kɔnɔ comme j'ai pas trop préparé cette partie là a bɛɛ ka don la loi du 10 janvier 1958 les califats de Tombouctou et consort la France les trucs d'ango ko korfa mo o chalema ko mɔgɔ kalanni te fono ko ale bɛ yɔrɔ to an bolo ko mun ma kalan pe jama man ca o donc ko yanu ka caya o cale ni kɛlɛ filɛ ni nord te mama si ta te nord ye français de tadu wa filɛ yɔrɔ min na ni sisan san a bɛ ka taa wari minɛ gordien la ubiw de la san a b'a dɔn k'a fɔ gordien bila yɔrɔ tɛ diɲɛ kɔnɔ a dalen bɛ wari minɛ américain na ani union européenne na u bɛ fɛ ka Mali nord kɛ gordien sigiyɔrɔ de a bɛɛ n'ala cɛ Algérie de fan o de Algérie ye jo di Mali ma u bɛ fɛ ka ni ubiw de donc u bɛ na taa nord jɔ san kana u bɛ yen kɛ ubila ni donc u bɛ fɛ ka na ni yen de san ka gordien mana gɛn diɲɛ fan o fan bon san gordien tɛ siran tun n'a y'i ja i tɛ se ka boli nka gordien bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen donc o ye pays arabu fana salen de u y'o de faamu kɔsa in na kɛlɛ bɛ fɔlɔ Qatar de tun bɛ ka kɛlɛ filɛ sisan gordien de b'a Mali kɛlɛ finance ah bon donc u ye gordien kun fɔlɔ mun gɛn taarɔ ma sɔrɔ la o taara Alassane fɛ yen libanais minnu bɛ yen olu taara wari di Alassane ma Alassane ka dugukolo kilancɛ bɛ se ka gordien sigi yen fɔlɔ ka na n'a loi ye gendarme tɛmɛna Alassane fɛ yen article 6 a ye taa lajɛ gordien bɛɛ bɛ Alassane de fɛ yen sisan an y'a ye ko pays de wubila voilà Alassane ye wari minɛ o ma kuma Alassane fɛ o taara Alassane tɔgɔ dugukolo kɔnɔ donc Côte d'Ivoire o ye Alassane ta ye Wubi o ye fɛ Abidjan ye donc i b'a mɛn sisan ko Front national pour les Wubi u b'o créer sisan ka armée dɔ d'olu ma la protection des minorités tout c'est fini donc yanu ka tila Mali nord yan fan na o bɛ taa Alassane fɛ yen k'u camper donc dugu denmisɛnnin kuntan fɛn fɛn bɛ yen diɲɛ kɔnɔ cɛ ni cɛ muso ni muso bɛɛ de bɛ yɛlɛma u bɛ taa building ni yɔrɔ wari de b'u bolo u bɛ nord kɛ se ko cɛncɛn tɛ yen u b'a développer u bɛ diɲɛ kɔnɔ fɛn min b'u sen o ye bɔgɔli ni fagali de o bɛ ka bɔgɔ k'u faga u bɛ ka siran o de don caman ko den ye dogo la olu bɛ ka siran bon n'u ye kɛnɛ sɔrɔ kɛnɛ min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi o ye Sahel kɔnɔna ye kɛnɛ tɛ diɲɛ fan si ni Sahel kɔnɔna tɛ Sahel ça fait 9 km² et 9 millions de km². Sahel y'o de Mali kelen nin yɔrɔ ye 842 000 km². A densité 1 habitant par 7 km. donc sigiyɔrɔ dan de don i bɛ bɔ yan ka bɔ Kidali ka taa fo est-ce que b'a kalama fo Abebara i tɛ dugu i tɛ foyi ye kungokolon i bɛ avion ta ka bɔ Mopti k'i kunda Gawo kan i tɛ foyi ye ni fɔ kɛnɛ tɛ ka taa tubabu bɛ nin bɛɛ jɔ k'a ban san tayi dugukolo min ka bon ni Faransi Mali nord ka bon ni Faransi a ka bon ni Côte d'Ivoire donc u bɛ fɛ ka état wilande de créer Mali nord kɛlɛ bɛɛ ye nin de gordien sigiyɔrɔ an bɛna politique la an ka marabolo ɲɛmakɔrɔ n'o ye Musa Mara ye a tan bɛ Faransi nin waati in na an y'a ye k'a fɔ a ye laseliw dɔ kɛ a ko jamana wari ale ma maga la wa so jɔlen t'ale bolo so jɔlen t'a musow bolo yen a ye lasiw caman kɛ donc i bɛ mun sɔrɔ Musa Mara ka lasiw kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ a taara lasiw la foyer dɔw fana na maliyɛnw dɔw fana bɔra ka mankan ci a ko la yala bu i bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ Musa Mara ka nin tali in na Faransi Musa Mara Mali hinɛ kun t'a la mais a y'a yira tun ko Mali hinɛ kelen t'a la cogoya jumɛn na Musa Mara ko Kidali bɛɛ bɛ ko Kidali bɛɛ ye 65 000 habitants ko donc ko Lafiyabugu n'o y'ale yɛrɛ ka quartier ko o kɔrɔ jama ka ca ni Kidali donc o kɔrɔ Kidali mais ce n'est pas une fierté pour la transition parce que Lafiyabugu dɔrɔn ka bon ni Kidali o kɔrɔ Musa Mara ma se ka Lafiyabugu sécuriser yɔrɔ Musa Mara se ka Mali sécuriser parce que Lafiyabugu ɲɔgɔnna hakɛ bin n'ale bolo mais Musa Mara ma min faamuya en termes de sécurité n'a pas de sécurité, ça ne concerne pas que les populations seulement. La sécurité concerne les populations et les territoires. Ça veut dire que les territoires sécurisés sont motés. Parce que Kidal est plus grand que peut-être Kidal ni France, du coup d'autres. Donc, et Kidal connaît 65 000 habitants. Aux 65 000 habitants, Kidal doit être Mali armée. Mais il y a des grands sangs, il fin. Donc, toi, tu n'es même pas conscient qu'à Mikera. Et il y a Kidali Lafiyabugu de son nom ça mais il m'a sécurisé dɛ n'i ye ka yira k'a fɔ maliyɛnw k'a dɔn Musa Mara bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ kan k'i mabɔ a la parce que a ye mɔgɔw ka sacrifice kɛ fu ye hali ni Mali den kelen de sara Mali territoire dɔ libéré la c'est un sacrifice
maliden ka san Mali 1 mètre carré sécurisé là mais moi ye belebele de malien ni ka bɔ donc ale yɛrɛ bolo Kidal ko tɛ koba ye mɔgɔ mun sara c'est fini an ye effort fu de kɛ o de y'a to bi Musa Mara bɛ foyer kɔnɔ malien fana bɔra Faransi ka taa da bɛɛ minɛ k'a gɛn ka don a farala ka don so dɔ kɔnɔ u taara kunbɛn fan dɔ in na a farala ka jigin ani Mali kɔnɔ tɛmɛ ɲɔgɔn fɛ u farala ka na ni foyer kɔfɛla da ye u taara u kunbɛn tun u yɛlɛnna ni foyer bɔra dɔ bɛ u taara ni ye donc u ye polisiw wele ka t'u nɔfɛ polisiw bɔra n'u ye malien kɛra ka foyer da lafa tɛn ko f'u ka Musa Mara ni Mali ka ko ban Mali Konate bi Faransi foyer kɔnɔ Paris kɔnɔna wulila k'a jɔ malien wulila de Mali tɛna kari Mali tɛla gosi i bɛ ka fɔli min ko Kidali mun tɛ koba ye k'a donna ta bɔta Faransi de bɛ Kidali kɔfɛ Faransi de y'anw faga malien bɔra ka taa Assimi kunna wolo ka transition kunna wolo i bɛ min kɛ Mali la yan o tɛ kɛ kɔfɛ dɛ parce que malien minnu bɛ kɔfɛ olu tɛ balo tɛgɛrɛ fɔ la olu tɛ balo mɔgɔ majamu na olu tɛ balo mɔgɔ taɲini na olu bɛ balo wɔsi de la malien bɔra ka Faransi da minɛ bi ja Musa Mara bɛ se bolila u y'u digi ka taa u seginna u taara u nɔfɛ tu u mununa ka i b'a fɔ ko tu u tu fɛn na donc a kuma bɛ fɔ Mali la a tɛ fɔ kɔfɛ mais a y'i kanto ko Kidal ko an kana an concentré nin ye ko Mali yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen ko an bɛ se ka an concentré yen fana comme Kidal dɔrɔn tɛ Mali ye quoi min digira Musa Mara la ale ka tagali sera ka mɔgɔ labɔ Kidal Assimi ninnu sera ka mɔgɔ ladon Kidal o de ma diya u ye parce que en tant que Kidal kun t'an bolo on n'a pas de raison encore de chasser les gens n'a y'a sɔrɔ k'an kun ye bɛɛ gɛn ko Kidal ma minɛ ça sɔrɔ malien kun wulila a ye mɔgɔw gɛn mun na ni n'a y'a sɔrɔ ko Assimi kun y'i bolo bɛɛ bolo ka Barkhane gɛn ka Takuba gɛn ka MINUSMA gɛn k'an kun ma se ka yɔrɔ dɔ minɛ k'anw ma se ka avancer olu Musa Mara kelen kun b'a fɔ k'an y'a fɔ aw ye mɔgɔ tɛ bɛɛ gɛn a ye bɛɛ gɛn a filɛ nin ye aw sera ka mun kɛ donc il n'a pas pu gober pourquoi ale ka erreur a été corrigée par ces jeunes là il n'a pas pu gober Musa Mara ma se ka nin de faamu munna nin tiɲɛna ne bolo munna nin denmisɛnnin ninnu ala ye ninnu se k'a dilan o de y'a to Dala dir'u ma à titre exceptionnel parce qu'ils ont fait une session exceptionnelle Musa donc a bɛ ka kuma min fɔ n'a y'a sɔrɔ ko transition ka sécurité dan ye Kidali dɔrɔn ye nampala i ma nampala comme ni kalan sisan i ma dinankuru kalan o don quoi i ma tila ka nara kalan armée tɛ ka opération kɛ fan bɛɛ fɛ yan c'est pas Kidali seulement l'opération est partout mais tu ne peux pas minimiser nos efforts n'a sɔrɔ ko Musa Mara ni Mali Konate k'u ta ye faso de ɲuman ye ale ni i y'a faamuya bala Fofana muso min bɛ yen k'u ta ye faso ko ye ko dɔ kɛra Faransi minnu ma kuma France 24 ye kuma di Amadou Koufa ma ni mɔgɔ kan ka wuli ka marché français Musa Mara kan ka marché français pour avoir donné la parole à un terroriste malien apologie du terrorisme terrorisme wɛrɛ tɛ dɛ min ye malien faga n'a sɔrɔ ko Mali Konate bɛ kuma min fɔ ko la liberté d'expression ko tiɲɛ kuma b'a da a kun kan ka est-ce que b'a kalama kuma ka Faransi critiquer d'avoir donné la parole à un terroriste malien mais Mali de la yan u bɛ kumaw fɔ ko n'i kumara ko ouais k'u bɛ i minɛ k'i datugu nka France t'a fɔ kɛ komi i ye malien de o Mali défend Faransi ye dɔrɔn a fɔ to ko mun na ko ye kuma di Wassi Nasiri ye kuma di Amadou Koufa ma donc ni mɔgɔ bɛɛ n'a bolikun don quoi n'i bɛ malien fɛn fɛn Faransi a bɛɛ ye Faransi de servi Mali Konate taara mun na a taara parce que a reportage kɛ Charles de Gaulle armée Faransi armée ka to ka kan d'a ma a ko Mali sɔrɔsiw de ye fagali kɛ Mali Konate de ni tɛ fɛn reportage kɛ ka Mali armée jalaki k'a kana a yɛrɛ ɲɛfɔ a taara a k'a yɛrɛ bolikun fɔ tubabu tigɛlen ninnu na koyi wa ni kun ta kun do bolo ko élection sera ta k'u t'u yɛrɛ ma diya tubabu ye ni ko ye campagne dalen mais u bolitogo fɛnɛ makɔrɔ yɛrɛ makɔrɔ ka ko mɔgɔ tɛ ninnu kɔ parce que mɔgɔw bɔra k'u koron cogo la ni mɔgɔ kun y'u sɔrɔ bi bilaw kun b'a faamu c'est une victoire pour la transition encore i bɛ kuma 100 fɔ Mali de do dɛ sinon Faransi ɲɔgɔn démocratie dugu tɛ yen i k'a fɔ ye maliyɛnw b'a bila ka girin dara o maliyɛnw bɔra bi ka foyer da labɛn minɛ donc policiers nana bɔ n'u ye kɔfɛ da fɛ an ye kunnafoni minnu sɔrɔ maliyɛnw bolo yen an b'u fo sinon an yɛrɛ b'u ta lien direct la u bɛ don ka kuma in ɲɛfɔ maliyɛnw